Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Biye araba ye utukalo tile 9 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi ka makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabarani o sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi bingani wale ale kɛra sababu ye ni ka bajo dugulamaw ka olu kɔni gɛn ka bɔ u ka dugu olu kɔnɔna la wajibiya la nin tɛ a bingani wale siɲɛ fɔlɔ ye filanan tɛ nin ye a sabanan de ni karɔgɛnɛ diinɛ tigilamaw kɔni bɛ bingani wale ta ni ka nin dugulama ninnu ka olu sɛgɛrɛ min n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka hakili wasu yɛrɛ ni ka o bila maa dɔw la fɛn min ye Baɲaŋara dugutigi ye ale kɔni bɛ ka maaw ni ka olu bisimila a dagayɔrɔ yɛrɛ maa minnu kelen ka bɔ u sigiyɔrɔ olu la bingani wale tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 15 ka olu bɔnɛ u nina maa 2 olu jogina fɛn min ye donso 3 ye olu fɛnɛ bɔnɛna u nina u ka bololaminɛw ka taga se fɛn wɛrɛw ma olu caman fana kɔni tiɲɛna bolimafɛn sen filatigi dɔ fana o dugusajɛ kelen na olu fana ka bolimafɛn yɛlɛna mugujugu o sanfɛ bajo ale ni ana kanda dugu olu ɲɔgɔn cɛ bolimafɛn kɔni pɛrɛnna a kɛra sababu ye ni ka donso 2 fana ka olu bɔnɛ u nina u ka dugu marabolo tigi ale kɔni y'a maaw ni ka hakililasigi se u ma k'a yira ka fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni mina waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka basigi ka o lana u ka dugu o kɔnɔna la. Ni wagati na balofɛnw kɔni sɔgɔ gɛlɛyalenba don an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ balofɛn minnu yɛrɛ kɔni ni an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ koɲɛ olu ma n'ale kɔni ye jagokɛlaw ka olu wele ni ka u kumaɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnna sukaro yɛrɛ ale kunkan ko o kan nka nin wagati na foyi ma bɔ balofɛnw olu gɛlɛya o la o de la sa nin kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye dugulamaw olu bolo min n'a yɛrɛla k'a fɔ ko jamana marabaw yɛrɛ k'a lajɛ ko ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko gɛlɛya ninnu olu kɔnɔna la fɛn min ye buru dilannaw ye olu fana kelen don k'a yira k'a fɔ ko dɔ faralen don farini ale sɔngɔ ko ka kɛ ni diɲɛ tereke naani fantɔ ye ko fɛn kɔni yɛlɛnen tɛ ni fɛn ninnu olu sɔngɔ ko nka anw ka jamana kɔni kɔnɔna la yan nɔ a sɛbɛkɔrɔ ka gɛlɛn. Gawakaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ fɛn min ye sogo ale kilo bɔra sefa wari 500 la ka n'a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari 600 la nin wagati in na sogo feerelaw olu kelen don k'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko sogo kɔni ale daga gɛlɛya ko a sababu ye bagan kɔni o tɛ ka ye ɲɛ la ko de kelen bɛ ka sogo ni ka o gɛlɛya sogo sanna olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kelen bɛ gɛlɛyaba ye olu bolo. Dɔnkilidalaba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Salifu Keyita yɛrɛ kɔni tun bɛ CNT o kɔnɔna la ni o ye wasanbulo ye ale kɔni ye a ka baarabila sɛbɛn ni ka o di k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni sen tɛ CNT la o kɛra kunun sɔgɔmada n'o o bɛnna tarata o ma a yirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye a ka nin baarabila in ye Salifu Keyita a ma dɔ wɛrɛ fɔ a y'a yira k'a fɔ ko baarabila in yɛrɛ kɔni bɛ ale yɛrɛ de kunkan ko o kan.
sima fana ale songo kɔni yɛlɛlen do kulukurukaw ulu feno sima min ni ale kun be feere sefa wari 22 ani 400 ni wagati na be ka feere sefa wari 27 la ka kɛ ni sefa wari 22 o b'a yira ka fɔ ko dɔ kɔni o yɛlɛlen do sima ale songo kan. Amita ko kan kibaru la amita Senegal kaw ka jamana o konna la u ka fanga sinamatɔ maa min kɔni ni ale minɛnen do ka ale datugu ni o tɛ dɔwɛrɛ sa no o ye Ousmane Sonko ale ka lafasaba ni o y'a ka avocat ni o ye Jean Branco n'ale yɛrɛ kɔni ye nanzara ye ale kɔni minɛna Oroso ale ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ sa dandugu de be u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Mauritanie a kɔni tun be ka bɔ Senegal jamana o kɔnɔna la min n'a tun be ka i kunda France jamana o kan u kɔni ye tɛgɛ da a kan ni wagati na a be kiritigilamaw olu ka bolo kan. Mali kunnafoni jabara na jabaw ne be dansigi an ka bi kunnafoni la n'a ye min sɔrɔ ni k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan hakilila aw ye fɛmɛlɛ caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la tunga lafiya de an ka kunnafoni jukɔrɔma don dɔ ba ye tunga lafiya min ni anana tungarange olu lafiyali kama tunga lafiya ko k'a da ka client kulo kan ka fɔ ko terrain kɔni be tunga lafiya ma olu bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen terrain kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier 15/20 a musaka sɛwari million 4 ani 500 i be se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo euro wari 5 ani 73 o be kalo 10 ani 2 walima euro wari 780 ani 2 o be kalo 10 ani 8 ma ni kila terrain sara la terrain papier ale be kɛ ita ye e ma min fana be no ko terrain bi bolo be fɛ k'a jɔ ita i b'a jɔ tuga mina tunga lafiya be aw de kama terrain fana ale jɔli o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen tunga lafiya kelen no ka tɔn ni ka o dayɛlɛ no o y'u ka pari san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu fana daminɛra villa simple ka taga se étage ma étage ale ye euro wari 7 ani 80 ye villa simple euro wari 5 ani 80 ne be fɛ ka i sendo a tɔgɔ sɛbɛn na sa an ka nɛgɛjuru sira 72 18 42 47 i be message bila an ka numéro WhatsApp ale kɔnɔna la an be kunnafoni jɛlenya tɔ ni ka o daw kulo kan aw k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.